rabbil alamin. Bamanandre. Kɔrɔbɔrɔ bamanan fɔlɔ. An bɛ taa su dɔ bi suna i bɛ jama na. Ma faamu. An bɛ taa su dɔ don suna i b'o jama na ka ban. Awɔ m'o su don jama na. 31 ko ɲinan san an b'a su don suna n'Ala sɔnna ma. Awɔ an b'a su don. Donc e ni auditeur aw bɛɛ wele don pour que an ka su don ɲɔgɔn fɛ a bɛ kɛ studio la yan. Ni Ala sɔnna ma. Voilà. Ne tɛna ɲaga kɛ. I bɛ t'i ɲɛ ɲɛgɛn kɛ minnu. Non fo i k'a sɔrɔ i bɛ kɛnɛ kan waati min na an bɛ su don ka cɛncɛn da ka fɔ i bɛna e yɛrɛ bɛna jɔ k'a la fɔ ka ayiwa su taa n'i ka gɛlɛya ye taa n'i ka bɔnɛ ye taa n'i ka degun ye an mago t'i la. Anw minnu yɔrɔ ka jan o kuma ka jan dɛ. A kuma ka jan. Anw yɔrɔ ka jan o. O bɛ di. A ni ko ten. Anw yɔrɔ ka jan. Anw b'a lamɛn. N'an kan ka tɛmɛ cogo min na an bɛ tɛmɛ ten o tɛ. Ayiwa tubaarikala. An t'a kɛ ten. A ni ko ten. En tout cas hakilila ka ɲi. Ka san laban ɲagaɲaga kɛ ɲɔgɔn fɛ. Minnu bɛ se na ka fisa kosɛbɛ. Naamu. An m'an jija. Ayiwa. Ni an caman sera ka se. Kɛnɛ kɔnɔ baarakɛla caman kɔni bɛ se yan. Ayiwa. Ni auditeur caman fana sera ka se. Naamu. O fana ka fisa ko. O fana ka fisa. Awɔ. Bamananw ko ni san tiɲɛna jate tɛ kalo la. O tiɲɛ bilen. U b'a fɛ k'a fɔ dɔrɔn ko ni ko gɛlɛyara. A b'a ɲini sa ka gɛlɛya de ɲɛnabɔ. Nka k'a fɔ ko nin y'a kɛcogo ye nin y'a kɛcogo ye. Jate ye kɛcogo ɲuman de ko ye. K'a fɔ a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan. Ni ko gɛlɛyalen don ni ko ɲagaminen don. A b'a ɲini fɔlɔ k'a ɲɛnabɔ. A bɛ ɲɛnabɔ cogo min na sa. Tuma dɔ i bɛ taa sɔrɔ n'olu bɛɛ tɛ sira jɛlenw ye. Parce que ni tasuma bɛ bugu la. Est-ce que i mago bɛ ji jɛlen na. I mago t'o la dɛ. Siga t'o la. Ni gɛlɛya bɛ waati mun na. Gɛlɛya de bɛ ɲɛnabɔ ni gɛlɛya ɲɛnabɔra waati mun na. An bɛ sɔrɔ ka ɲɛɲini nin y'a kɛcogo ɲuman ye an ka taa nin sira fɛ sisan. Nka n bɛ taa sira jumɛn fɛ. O t'i woloma fɔlɔ yanni ka gɛlɛya ɲɛnabɔ a bilen. Tubaarikala. Awɔ. O bamanankanw ko su jɛɲɛna cogo o cogo ko walahi dugu bɛ jɛ dɛ. O ye tiɲɛ ye a bila ye. U b'a fɛ k'a fɔ ko ko maa kɛ cogo cogo a bila ye. A don dɔ la a bɛ ban. I y'a faamu fɛn banbali tɛ yen. Sabula su ale mana janya cogo cogo dugu bɛ jɛ. Dugujɛ ye su bannen de y'a bila ye. I y'a faamu. N y'a faamu. U bɛ fɛ k'a fɔ ni ko mana kɛ cogo cogo. A jara cogo cogo. A gɛlɛyara cogo cogo. A goyara cogo cogo. A bila ye a ma mɛn cogo cogo. A bɛ ban don dɔ la. Awɔ. Ni Ala ka masa yɛrɛ tɛ foyi tɛ mun tɛ ban. Ayiwa an b'a kun ɲini mun ye ko n'i ye dɔw ye suma la ko dɔw de ye baara kɛ tile kɔrɔ. O fana ye tiɲɛ ye a bila ye. O fana ye tiɲɛ. Awɔ. A misali ɲuman tɛ yiri ye wa. I bɛ taa sɔrɔ e ye yiri turu sisan. Naamu. I b'a turu i b'a sɔrɔ yiri dɔ turu Tɔnbukutu. Naamu. Mais e tɛ yen bi dɛ. Ayi n tɛ yen. Dɔ sigilen t'a suma la. O b'a la. O bɛ de. O kɔni. I bɛ taa sɔrɔ e ye so dɔ jɔ. Tɔnbukutu e tɛ yen. Naamu. Mais dɔ lafiyalen t'a kɔnɔ. Siga t'o la. I bɛ taa sɔrɔ e ye baara dɔ kɛ sisan ka magɛn dɔ ka ko gɛlɛn dɔ ɲɛnabɔ. Naamu. Ka baara dɔ kɛ o nafa. E yɛrɛ tɛ ka nafa bɔ bi. Naamu. Nka i bɛ taa sɔrɔ nin mɔgɔ wɛrɛw bɛ ka nafa ɲɛ mɔgɔ wɛrɛ. Alahu akibaru. O bɛ fɛ k'o de fɔ mɔgɔ n'i ye baara kɛ. I ka baara kɛlen. Naamu. Mɔgɔ wɛrɛ de bɛ se ka o tɔnɔ bɔ k'a sɔrɔ o tigi ma sɛgɛn yɛrɛ. Alahu akibaru. U bɛ fɛ k'a fɔ de ko n'i ye dɔ ye ko n'i ye dɔ ye suma na ko dɔ de ye baara kɛ tile kɔrɔ. O b'a sɔrɔ dɔ ye tile kɔrɔ baara kɛ. Ni ko i mana dɔ lafiyalen. I bɛ taa sɔrɔ dɔ de ye baara kɛ fɔlɔ min b'a to a bɛ lafiya. A faamuna. Ayiwa bisimila. Abilanan. Naamu. Bi ye kalo tile 31 décembre kalo san tile laban don. San 2021. Naamu. Jumadon fana don fasiri bako kɔni ye sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ. Naamu. An bɛna lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ ye min ye ka se ka kumaba dɔw ɲɛfɔ mɔgɔw ye faamuyali ka se ka sɔrɔ a ko la. Bi Mali o de ye journal fɔlɔ ye parce que ko Mali d'aujourd'hui o tɛ bi Mali ye wa. O ye bi Mali ye. Bi Mali man kɛnɛ. Bi Mali kɔni man kɛnɛ. A man kɛnɛ fura b'a la ka ɲin'a la. Ayiwa.
o de kama sɛbɛnnen dɔ k'a fɔ ko sira min kan ka dilan ka bɔ Sajula ka taa Kiɲɛba o ko a sira kan ka di cakɛda minnu ma n'o ye marché o ko cakɛda min bɛ wele ko groupement CGPS SA Buna logistique et transport o ko olu y'a jira k'a fɔ ko baara ma kɛ ka ɲɛ nka ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛra yira k'a fɔ k'u ye kuma min fɔ ko kisɛ t'a la maa ba minnu ni olu kɔni somayɛlɛmana sa in kɔnɔna na u kɛmɛ ka caman kunkolo fotow bila yan ka tasibila fana kɛ ka ɲɛsin u ma an ɲɛ bɛ Adamu Cam la an ɲɛ bɛ Birama Fall la min kɛra Birama Fall ale ta kɛra o don Magan Kone an ɲɛ bɛ Modibo Keita la premier ministre kɔrɔ Baba Jara mɔgɔ wɛrɛw kɔni b'a la ne tɛ minnu ja dɔn tigitigi nka mɔgɔba ninnu tasibila kelen don ka ɲɛsin olu ma ya Abila Ndana ko dugu fila bɛ Mande gɛlɛya bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ dugukolo ye ko a kiriko hukumu kɔnɔna na ko kati kiiritigɛ so ale ni komini kati kiiritigɛ so ta la ka ɲɔgɔn fama ko hukumu kɔnɔ ko minisiri Mamadu Kasoge ko a ɲininen don ale fɛ ale k'i da don ko la walasa ka a ko lakile l'indicateur de renouveau ko Umaru Mariku ka ko ɲɛ ko a bɛ ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya don communiqué kiiritigɛlaw ni Umaru Mariku lafasabaw ni ɲɔgɔn cɛ sabula ko ɲɔgɔn faamuya t'a la ka na ko hukumu kɔnɔ bɛn ani ɲɔgɔn minɛ ko ka sugu kɛ sababu ye walasa damanda kɛrɛnkɛrɛnnenya chambre de mine ka baaraw bɛ se ka sinsin kosɛbɛ cogo min na ko Assise nationale de refondation kɔni baaraw kuncɛra Abila Ndana sɛmɛntiyara sa k'a fɔ laɲini caman kɛra ko walasa Mali ka se ka kuraya indicateur kɛlen don k'i nɛn don kumaba dɔw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ coronavirus bɔcogo kura in n'o ye ko Omicron a jira sa Omicron ko Mali kɔni b'a la ka fɛɛrɛ da olu tigɛ walasa min b'a to an ka pankurunjigi kɛnɛ kan mɔgɔw bɛ se ka lakana kabi yen cogo min na ko fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɔni daminɛna jamu ye jamu dɔn kelen ye Babani Sisoko Dia ye kelen ye Amadou Jige Dia ye kelen ye Baba Jara Dia ye fédération kɔrɔ kelen ye Boubacar Gawusu Dia ye ministre kɔrɔ olu Dia olu ani moto photo o ye Kɛdɛma Sidibe ye premier ministre kɔrɔ olu Dia de don voilà i ma se ka jamu dɔn olu de o kuma i ni ce i ni ce pere latigɛ la hakili ye ne ni auditeur bɛ dɛmɛ leçon histoire kuma na a y'a sɛmɛntiya k'a fɔ Assise nationale de la refondation ko sɔɔni kalataw kan ka boloda cogo min na walasa segin ka kɛ démocratie fanga dalafalen ma ko o fɛɛrɛw bɛna tigɛ a tɛ mɛn ko kunnafoni bɛ lase mɔgɔw ma min bɛ tali kɛ Nara ɲɛna Ɔnbori a bɛ fɔ ka se Kita ma ko Mali finitigiw kɔni ye wulikajɔ kɛ walasa ka Bamaciw bali u ka walejuguw la le soir de Bamako b'a fɔ Bamako wula ko lakɔli karamɔgɔw ka lafasa tɔnw kɔni t'a la k'u ka wulikajɔw dabila k'u b'a fɛ u ka hakɛ dɔw bɛ yen nɔ k'u ka se ka labato article 39 article 39 o kɛra baara ye dɛ a kuma cayara tiɲɛ yɛrɛ la Tɔnbukutu mara kɔnɔna na ko kɔngɔ bɛ mɔgɔw la yen nɔ Abila Ndana o tɛ ɲuman ye dɛ ko gɛlɛya bɛ dumuniko siratigɛ la ko farati bɛ maa caman bɛ farati la sabula ko gɛlɛya donna kow la o de kama ko tribunal ko araza ni kuma fɔ man di dɛ ni e yɛrɛ tɛ ko olu kɔni wulilen don k'u jɔ k'a fɔ ko dɛmɛ ka don mɔgɔw ma walasa a ko siran kelen don min ye o kana an sɔrɔ min bɛ tali kɛ Assise nationale kuncɛra ni kan minnu ye ko jamanadenw kɔni y'a ɲini k'a fɔ dɔ ka fara cɛmancɛ fanga kan a dɔgɔyali ka kɛ kalo 6 ye a cayalen ka kɛ san 5 ye u siranna m'o de fɛ quoi a tiɲɛ yɛrɛ la u siranna t'a dɔn mun siranna an b'a fɔ an de côté u ka kɛ ten mais k'a to palanpala waleniya la o man ɲi sisan u ye baara di Sogɛli Nasimi de ma sisan ko dɔw ko san 1 ko dɔw kalo 6 dɔw ko san 1 dɔw ko san 3 dɔw ko san 2 non bon sisan kɔni a b'u bolo
nga nyamgo do re ko ne ma ko Allah ba re ko ne gara miye ko ko ne gon ye français de donc gouvernement doit faire ça ne fo nga to ba chimini segel bulu amisiga karata o laben chukula aywa ko kala ji donc kala kana bola o ka usa kula voilà parce que mbaro na to sangale nga kala jogo kala bola o ne tien parce que na ni sangli ngora fala na temna sangli ngora kan kala bola kuma bicha ka ken hakli awo voilà ka yimi fo hakli kabla akonye voilà sigaso ka bo sikadam na sigaso ka sefo ka ka tuma kulukuru fe ni omburi o ba manchu kon ni wala jugu do ke ka se kunuma san lawa na ko finitigi sheki ni tura ko dafe o ko sigdala modo jogina o ko bulu fe chama fana chena ko sen fe ala kan gisu toroma amina l'indépendant nga kuncheno ay kelembi d'accord ene bana ale fana kumanendo assise nationale kunchera ni kamunu ye membi talike sirankelen do kosube ka nyesi lakana ko juguya ma ko mo sranendo nye o de kama ko fere ko tkelala o nasran no fe mi re fana bi talike fene ci do no ko lu jalakile no ka sababu ke ku ye marma fendo latunu ani marfa kese do ko ma tan ani wolon flande do ya ku ka kiriko jabu bi bo janvier kalo clé nani ablandan ka dawku aw umusangare ko alebna album kura do bo san kura en kono o ko fe ko ani Michel Obama kanga do jadola l'américain jawana mo ka jalla benendo o kany ko to dewni do ta do rebi bo donc le républicain bora républicain bora ko oh tumadi to don aywa ebuga to de senti were o ti muso jamanti sula sezare lagmor o de kan yelela ni ko muso ka to glasa ga to de able ba danyo nga able kan non ka do nyo lagmor muso munu misi ga lo mancha olu do gara ko so yawo ga halsa ni tarangaso nam anga to dawla ibisiga soro to dara nga duwa kono able ya soro made duwa kono wala mo ba fasere to soro ko yanda ga aketo de ayo yerde kono nam ko ni ye uka nyemuga so sigi masaba mafla nyini ka fo tozigi bakake tozigi babala le mim ke so ka nyemugo kura suwandi o ko ka ke janvier kalo tilita ani woro na tay ni mu ko jubici yerde ka kuma ba ngara do ni mu ko jubici yerde kuma ba ciare anel fo mo nek ngara do ni mu ko jubici ayo Wagner na lekula nam o ko to ko ni ani mali jenyu ko mbala ka fo ko ma jenanga o ko mashi tala ka fo bile kale bita mashi tala ni fo ya men wala yu gurida ko bile ni no fo yo mamande ablan bien bi jumana jour pour jour clé ou clé kalo clé mais sans te sans ambi jumana bien bi jumana ambi décembre la bien bi décembre la bien bi décembre bi sabani kelena bien ambi bi sabani kelena fana mais sans muye de tekele sans ye ba kele kama kononto bi wolola ni woro bien ambi sans bafla ani muga ani kelena odo munekara kiri do de kara o kiri ko les coupeurs de tête wati dola kungolo tigela le tumbe wati dola luti mo kungolo tige fana barawili ani jola marala attends okma fana ko ma damana bide depuis 76 kungolo tigela le tumbe fana barawili ani jola marala ka munumunu ko mo mine ku kungolo tige ku farudo robo katanui cha façon nyema ye wili ka jo donc ale nu ka seba mo mine no mo duru do mo duru kelen to ye Seydou Traoré di Moshi Seydou a flana ye Baba Sako a sabana ye Amadou Munkoro di Amadou Werekela a nanina ye Chaka Jara di Chakani a duruna mu ye chef de gang ye mu ye nyema yere ale to ye Salif Traoré uyu mine do mine fono Salif Traoré ya soro boroba kerela u ya soro tenen demba ale na ka flani kungolo ba ale bolo borobono cha wa fa abolo mine borola mo bo mo ngote dala cele to la blen dala cele to ka soro borobon ba kerela mo ko kungolo halma den kungolo de bal we tandega mai wa enta unanu ya uyu kiri
le 31 décembre 1976 critique la ko nunu ka jo ka mugu ci la wulu de kaka o ma mugu ci wula o de ma laba ya mugu ci mo mun mali da kar wulu de la wuli ka soro do nauta kutara ko ka sabali ka ka mugu ci la ku shi kasola ko kata Musa fe Musa de tuye président ya kata fo Musa ka sabali kana mugu ci la Musa ko ya ko ni ngale me ke misali anga jamana ni na ni la ni am anto don ni ambu ko critique ya fo chogo min ambo bo chogo la nunu ambu joka mugu ci la ka ke misali ni se ke yantuguni ko ambu fusira la donc yo mugu ci la katarone katishane tir la ka mugu ci la mugu ci la domina ulu joku yiliga ko ukakuma laba amadu sako ko ma ale kuma kala bande a janya ko kala bande be ko mu ko ka sigrati kalenda ma ko mina klalo kafa halama nimsa ko sigrati kalenda dama ko na ya sigrati o midro na ka du kafa amadu asakoro kote o ye gol was kalenda ma aya mi atlala o ya exécuté bon mu ye déléguindo ale le tuye procureur ale ko nunu ni fagali de kan nunu ni yafate kasote fagali de kan nunu ma ni we munke o tseke ke jamana kono président du jury ale to Youssouf Kouyaté ale ko procureur mu fo amodo ko ayu minen ka mugo jula asro Alpha Gassamba ale de régisseur prison ba Mercien Légis France Samake o bo prison na katana katika stikande tila fajiri kata ujo kusri ku borodo